Ambalima 223 chrono nyamadabaw anga fulini walimandombe kalasi au bela jelema foya fo auka nyamada yorola malikono akoka farafina farajelambaw befo dante fulimina kalodune kafoni auka kuna foni wati usele memina faso kono na fokatasi asiginywa jamano ka kuna foni betende ka di awma foya fo sigorola be bamana ka kuna foni anye maba minu soroka faranyonga no ya bakurumbawi anga nyamada olufe. Anga jamana kundigi ni oye Colonel Assimi Goïta ale ye barabul dalilo sigi sen ka songolo na ka sangani aka banyumange walwe nuba wole ko Opération Ramadan ka hakili jagabo ke kanyeshi bun hadamade minu meni sebate uye ani ka banyumange wale chaya ni wakati na ikado aye tama jokulu kerengere do bla kata anywana banyumange wale ke anga kan sunjata keita la ikado akenye ka femi misi o koni kera ye kosibe baw maminu misali la keneka a belajele tunye surashi musu ye minu ni uchew ndanyana anyiru fe Sikasso ya 223 kurundo ka sangani wati ni apmani a barake tawi anyi wulika joke ka sekata jekulu dobe ka tolu dalanyiniga bun hadamade on sekata ka feminu ndo ni wati na kerengala sa sungolo bay hukumu konnana o kuma bay jumeye o yanga dalumene fentiga no yo commerçant ye boutique bakonna ni misemanun kono wulla ka si ulu dala o bole ko fe bun hadamade ni tara suntiga yoro la be fe jumeye o ye ni hinenaye o kuma ba do e glacier o glacier bola fana beka kule feminu ni gelaminu buka aw bina ni belajele wala le dantige ko nyuman soro a barake bawni anye dombaw fe ambalima bamnanga me baw ni de be wonanga kuna foni bakurumbaw yi kasoro ka kuncheni Senegal jamana kono na kuna foni wi aw bisimila a wala le kene kanala. Anya foye bakurumba kuna funu la kafo anga manyema Colonel Assimi Goïta aye banyomange jekul do sigi sienka sungale na nubi mi wele ko Opération Ramadan. Opération Ramadan abe boli femi kunga abe banyomange wali minge ka koro kasiko ko sinsin ka bado okula ikado ambalodina kafo ni maminu mbe Assimi Goïta ni watina aka kuna funu ni tafa jatemene iba donga fo abeka wulika joke ni mbare na kosibe anga marabolo ni oye region ye olu temene kofe anga komini ba woro abeka tama taka ye zegresan kerengrela sa aye tama breta ka anga surashi kan konna segere tarata do marsikalo tile 10 ani fila samba fulani mukani nani atumbe kan sunjata keita konna la kati amaluna kafo aye dadumene fon fokata se magonye fen chama uma minu ni mago bijo ulane watina ikado akene kanala feminye misi feminye bunyane karama ani bunyama siku ye mabseko fo a chama kera akeneka kasangani nyeshina maminu makan konala no ye surashi minu be ni ulu tora ulu muso ye filiataw ye kada yolo nyeji sebe koro che ni sungalo nyekorlena amolla saka fo president ye deme minu nge kata kanunu kono akundama yakwaile do kosebe bawo ni ya belajele franyonga mi maloye o bore keme o bala nyo bore keme suguro bore keme fokata se tulu 20 litres bidon o fana kemema o atlatlala mawdinyo maminu mbe ni ulu chewu tora jamana mabolla anya fo ye tuko mina kenenga ipmi fendo ye keneka minte maluni sukuru ni nyoenda makoye iba ye kafo akera hukum min kono we maminu chewu yo kanyina ma taka di jamana walma anni kato ala ikado kera fenye ipmo tamashen ye moko nyeda la keneka kafo bonya mimbe ka di o bonya en kote abeka di hukum min kono ani abeka di maminu ma uyure nidi hukum min kono na ipmo de moko nyeka kosebe akene ka bonya masiku chama kera maba chama ntube ka fara jekulu min zigile do ka nyeshi president kan mbanyi menga walema kerenga lasa surachi nyemgo minu mbeyu ka bonya masaki ke ka nyeshi manye mama. Kunafoni nasaraw la Sikasso mara kono ambawlonna kafo 223 chrono
TV ɲamadabaw an b'alu na k'a fɔ an ye taama bere ta ka taa se an ka jago jurabaw ma n'o ye butigi feerelaw minnu bɛ taa minɛn ta nin wagati na an se ka taa ka fɛn minnu dan malo b'o la sukaro b'o la o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw sɔngɔlen kɔnɔ buna hadamadenw mago bɛ jɔ fɛn minnu na an taara ka taa ɲininkali bolo da ka ɲɛsin o ma a sɔrɔlenw ni gɛlɛya bɛɛ a la fo ka taa se a sɔngɔko kɛrɛnkɛrɛnla jamana ɲɛmɔgɔ y'u sinsin o min ka nin sunkalo ɲɛkɔrɔla na yalima a koɲɛw bɛ cogo di Ibrahima Keita Mande Masa ale ni a ka taamajɛkulu ye minnu sɔrɔ an ka jɛ ka an ɲamada o fɛ butigitigiw fan fɛ sukaro kilo bilenma ye 120 o malita ye jama ye o 130 sani sunkalo ka da kuma prix kelen na malo fana kilo joli san malo kilo dɔ bɛ 100 dɔ bɛ 110 dɔ bɛ 130 a ka qualité bɛ ɲɔgɔn ye quoi tulu fana dun tulu kɔni bɛ 3000 ni 400 na bi 20 litres donc mais sani sunkalo kun ka don e fɛn minnu fɔ tan tɔn donc a bɛɛ kun bɛ prix kelen min na donc toujours o prix kelen de don sani sunkalo kun ka don tulu kun ka nɔgɔ dɔɔni mais yani sunkalo ka kɛ dɔ farala tulu ka dɔɔni mais sukaro ni fɛn ninnu olu tɔ b'o prix la olu tɔ kɔni b'o prix la mais fɛn ma fara olu kan fɔlɔ en tant que e commerçant ba ye kumakan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin commerçant tɔw bɛɛ lajɛlen ma sunkalo ba in kɔnɔ ne kɔni bɛ mun ɲini commerçant tɔw fɛ kɔni tɛ fɛ an ka gɛlɛya kɛ c'est population yɛrɛ ma nɔgɔ sisan kurantigɛw b'an kan dɔɔni mais dɔ bɔra kurantigɛ la i y'a faamu a ye maye glace yɛrɛ tɛ sɔrɔ a ma nɔgɔ ne kɔni bɛ fɛ dɔrɔn an ka fɛn dɔ ka di client ma ka se ka sun tigɛ o kɔni ne bɛ ne hakilina ye kɔni na an bɛ dogo don ka sa nin kunnafoni minnu sɔrɔlen filɛ ka di nin ye nin kɔni ye fɛnw ye minnu ni maa ɲɛmɔgɔw ta maa bɛ se k'a fɔ u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye hali bi ka sanga ni sunkalo lamalamaw ye gilasi fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de la an bɔlen kɔfɛ butigibatigiw yɔrɔ la gilasi feerelaw an gɛrɛla u la walasa u ka se ka bun hadamadenw sɔn k'u suma ani k'u mago dilan gilasiko la yalima gɛlɛya jumɛnw bɛ a ko la ani u ka laɲini fɛn minnu ye an ye maa damadɔ sɔrɔ k'olu dala ɲininka Ibrahima Keita ala ka jama taamajɛkulu an ka jɛ ka gilasi feerelaw u fana ka dantigɛliw ni u ka laɲiniw lamɛn Madame Ouattara Tata Balou alhamdulillah an bɛ ka gɛlɛyaba de sɔrɔ a la o yɛrɛ ɲɛ tɛ frigo kɔnɔna na glasi ma former foyi ni wula sera bɛɛ bɛ boli ka na i sɛgɛrɛ ko glasi an sɛgɛnnen don gɛlɛya b'an kan a bɛ sun donnaw kan hali ne bɛ n cɔgɔnji bɔ kurantigɛ gɛlɛya yɛrɛ sababuya la n ye cɔgɔnji bɔ n y'o jɔ puisque sumaya de ka di n cɔgɔnji ye awɔ an tɔɔrɔlen bɛ an sɛgɛnnen don an degunnen don nka a bɛ kɛ cogo di an bɛ ala deli an ka ala ka muɲu ni sabali ala k'a d'an ma ala ka ɲɛmɔgɔw fanga ala k'u se ala ka ɲɛtagaw d'an ma n'o tɛ an sɛgɛnnen bɛ dɛ kelen filɛ nin ye n'a kelen wɛrɛ fana filɛ yan tuguni i ma ye i ɲɛ t'o fana na i m'o ye kelen wɛrɛ fana filɛ yan o kelen fana don i m'a ye bon donc an sɛgɛnnen don yɛrɛ de tɔ si tɛ an na sɛgɛn bolo an bɛ ala deli ala k'a koɲɛw nɔgɔya k'a ɲɛmɔgɔw fanga se k'a musakaw nɔgɔya an ye k'a muɲu ni sabali ni faamuya k'a di an bɛɛ lajɛlen ma glasi bɛ manqué dɛ a bɛ dɛsɛ yɛrɛ de e ma ne ta jikurulama ya nin jikurulama bɛ se ka di jɔn de ma mɔgɔ tɛ se ka nin jima min i y'a dabɔ glasi de ka kɛ i dusu ka suma i ka ɲɛtaga sɔrɔ min mana na a tɛ se ka feere u b'a fɔ a jiyan tɛ n b'a sumalen min tiɲɛ na a hinɛ kama ne tɛ se k'a di dɔw ma dɔw b'a minɛ nin bɛ wasa cɛ bɔ diɲɛ baara o baara a bɛ ni a taacogo don a bɛ ni a gɛlɛya fana don kunnafoni an b'a kun cɛ bi ni Senegali jamana kunnafoniw ye an ka sigiɲɔgɔn jamana don an b'a lɔnsa k'a fɔ Senegalikaw ka fanga sinɛmatɔn belebele bɛ yen n'u b'a wele ko Ousmane Sonko kiiri tigilamɔgɔw ye a yira sa k'a fɔ ɲangili ni minnu ta bɛ k'a sɛgɛrɛ ka se ka taa yɛrɛ dalakuru o tɛmɛnen kɔfɛ adamadenya sariya fɛn fɛn bɛ yen ani a ka hakɛ minnu kun bɛ yen démocratie fanga kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen minɛnen kun don a la bawo u kun y'a jira k'a fɔ Ousmane Sonko hali kalafili
a tindina ye o la wa a ka candidature ko n'a ka jamana kundigi ɲini fana ye nga donne kundo kelenkelenna bɛɛ lajɛlen la nga ka sanga ni kɔsaden na u ye laɲini dɔw kɛ sa n'o ye ka yafa sɛbɛ dɔw don araba don yafa sɛbɛ minnu ni a ɲinina k'a fɔ yafa kɛ a ma walasa a ka se ka ye nin ko ninnu na ka sanga ni démocratie fanga o taabolo ye an b'aw lasa k'a fɔ o yafa sɛbɛ kɔni ma a bɛ se k'a fɔ o minɛna u ka cour suprême mɔgɔw fɛ ni o yɔrɔ Musa Jalo ye an b'aw lana k'a fɔ maa ko fɔlen min filɛ ni o ye Ousmane Sonko ye san 2023 jalaki dɔw kun tara k'a sɛgɛrɛ a yɛrɛ ka mara kɔnɔ sa ni o jigɛn sɔrɔ ye jalaki minnu ni o kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka se k'a senbɔ kalafiliko la baw u ye jalaki minnu ta k'a sɛgɛrɛ jalaki gɛlɛmanbaw kun don décembre kalo tile 14 u ka kiritigilama bɛ ni Ousmane Racine Cham ye ale yɛrɛ kun ye a sɛmɛndiya sa k'a fɔ Ousmane Sonko jalaki minnu tara k'a sɛgɛrɛ n'o ye k'a fɔ denmisɛnw k'a bɛ ka ngalama don olu ka yetaw la denmisɛnw a bɛ k'u hakili ŋana ka taa siraw fɛ sira minnu ye jamana basigibaliya ye ani ka taa se bengani wale minnu kun tara k'a sɛgɛrɛ nin bɛɛ kɔnɔkun sɛmɛndiyara ka fara ɲɔgɔn kan Ousmane Sonko ka se ka a minɛ ka taa dalakuru ka senbɔ wale camanw na nka kiri kɔni ma kɛ nga yafa deli sɛbɛn minnu donna a tɔgɔ la o yafa kɔni ma a bɛ se k'a fɔ olu minɛna sigi kɛnb'a ka san 2024 na k'a fɔ kalafili min bɛ Senegal jamana kɔnɔ a sen bɛna ye o kalafili la a yɛrɛ bɛna kalafili wa an da b'a la k'a fɔ a ka jamanakuntigi kalafili ɲini sɛbɛn min bɛ yen o fana bɛna don ba la a ka se ka jamanakuntigi ɲini baaraw kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ousmane Sonko jamanakuntigi kalafili tɛmɛnen a yɛrɛ sen tun bɛ o la 100 sara la a ye 15 sɔrɔ 15% a y'o de sɔrɔ kalafili senfɛ o b'a jira k'a fɔ ka b'o don la k'a fɔ maa dɔ don nataw la jigi bɛ se ka d'a kan k'a fɔ a n'a jamanakuntigiya a n'a a nɛnɛ an balima 223 Chrono TV ɲamadabaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ b'a dɔn an bɛ waati min na n'o ye sunkalo ye dajiw b'an mango ko ka ca an bɛ dugawu don kabini a don fɔlɔ fo kana se bi ma baw sunbatɔ an bɛ dugawu don de kɛ ala ka musakaw nɔgɔya tile kɔni bɛ bɔ nka an bɛ ala de deli a bɛ se ka fɛn cogo min an ka kanubaw a bɛ n'a gwanna ka guwan a bɛ gɛrɛ fiɲɛw la ka ji dɔɔni suma sa ka o don chiffon dɔ la k'o kɛ ka kunkolo masa nka an k'an jija kana baaraw bali an yɛrɛ kɔni bɛ k'an ɲɛ kumu kosɛbɛ manden masa yɛrɛ bilama fo ka kunsigi ɲagami nka a bɛ kɛ cogo di an ye layidu di an yɛrɛ ma n ko an n'a wasa aw ni ci a ka tulomajɔ la a k'an bɛn laseli nata